TV Anwar Flebawo anga foli ani tanebe ayi akaw bismillah ka don kibaru keneka ka ben alamisama Novembre kalo kile muga ani saba samba fla santa ani wolon fla kuno fonu bakrubo o fleni TV Anwar sanfe jamana kuntigi tara inyeda Kénédougou ka wakanda kile saba ke ka damya Novembre kalo kile muga ani fla dabla Novembre kalo kile muga ani nani ma Sikasso Asigila gana Zimbabwe kunungo Emerson Mangawa Aiwele bla jamana kono demono ye Zimbabwe kanyogon meni kafara nyonga Uyeda kula uyere ani jigi kene kura mingona demona sega do adama nima Yemen kaufe abara ukera Ambawla dunia kafo jamana kuntigi kabini kunungo araba Novembre kalo kile muga ani fla samba fla santa ani wolon fla Alhaji Ibrahim Boubacar Kéita ale sera Sikasso kaufe Sikasso no ye Mali mara sabana ye okadon kafo jamana kuntigi abuna kile saba barawke ni sigidaina ni oye Kénédougou ye kadamne Novembre kalo kile muga ani fla katabla Novembre kalo kile muga ani nani samba fla santa ani wolon fla Anga jamana nyamoko no ye Mali jamana nyamoko ye Ibrahim Boubacar Kéita IBK kunu ayetama do boloda kile saba ko ke Sikasso marala ka damne Ouéléssébougou ka taa fo Sikasso ka tɛmɛ Bougouni fɛ Koumantou Zantiébougou maw bɔra i b'a ye ka fɔ ka taa jamana ɲɛmaa kunbɛn i n'a fɔ o tun b'a laɲini na cogo min na u ye baara fɔlɔ mun boloda o ye i b'a ye ka fɔ sira mun n'o bɛ tɛmɛ Sikasso fɛ o baaraw ka se k'o sigi sen kan ka ɲɛ o la a yira ka fɔ maa si den kelen tɛ yen mun bɛ se k'a fɔ maa hakɛ min bɔra k'a bɛ t'i jɔ nin na kunun maaw bɔra walasa jamana ɲɛmaa ka tile saba mun n'a bɛn'o kɛ Sikasso mara la a kana ɲinɛ a don kɔ a daminɛra kunun Sikasso mara la ko mun kɔni jɛlen don maa bayiri ka ɲɔgɔnna olu de bɔra ka na jamana ɲɛmaa kunbɛn dɔw bɔra f'u ka dugu la ani i b'a ye ka fɔ Sikasso dafɛyɔrɔw la ka na jamana ɲɛmaa kunbɛn an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a yira ka fɔ ni ɲɔgɔnna ma deli ka ye Sikasso o b'a yira ka fɔ u ka laɲini tun ye mun ye o sabatira ka ban n'o ye jama ka se ka bɔ ka jamana ɲɛmaa kunbɛn wa a ko kɛra wa n'i y'a lajɛ i b'a ye ka fɔ u ye ko caman kɛ kunun tile kɔnɔna la jamana ɲɛmaa kɔni y'a laɲini kɛ ka fɔ a bɛna taa bɔ Sikassokaw ye u bɛna sirakow fana ɲɛnabɔ jamana ɲɛmaa ka nin taama in kɔnɔna la Bugunikaw olu bɔra ka taa kunbɛn sabula a ka taama kɔnɔna la fɔlɔla k'i jɔ yen de a n'a ka maaw o la a diyara kosɛbɛ jamana ɲɛmaa i b'a ye ka fɔ u y'u ka jɔrɔnako an'u ka haminakow bɛɛ lajɛlen fɔ a ye u ma da o ma u y'a yira ka fɔ olu kɔni bɛ fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u ka dugu ɲɛta u ka sabati jamana ɲɛmaa a ka nin taama tile fɔlɔ kɔnɔna la Sikasso mara la a nana i b'a ye ka fɔ sira mun n'o bɛ tɛmɛ Sikasso fɛ ka se k'o sira labɛnniw k'o kumaw fɔ bi alamisa don a bɛna i b'a ye ka fɔ baganw olu ka pikiriko k'o kow sigi sen kan wa o fana bɔlen kɔfɛ jiko mun n'o bɛna sabati misiri kɔrɔla la n'o bɛ t'i jɔ i b'a ye ka fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ Sikasso mara bɛɛ lajɛlen jiko sabatili ma ayiwa u y'o baaraw fana sigi sen kan o la a yira ka fɔ o fana bɔlen kɔfɛ ani Sikasso maabaw na ɲɔgɔn ye u na sigi ka kuma u na fɛɛrɛw dɔ fɔ ɲɔgɔn ye wa olu fana n'u ka haminakow da jamana ɲɛmaa kulo kan a kan ka mun k'o la k'o kɛ kabini kunungo a seginna ka na Zimbabwe u ka vice président n'o ye Emerson Manangawa a seginna ka na Zimbabwe a ye wele bila jamana kɔnɔdenw ma u ka fara ɲɔgɔn kan cɛba mun ni bɛɛ bɛ ka kulo n'a tɔgɔ ye Zimbabwe jamana kɔnɔ a seginna ka na Emerson Manangawa ale de ko don ale de welela a ka se ka na Robert Mugabe nɔ labila cogo min na kunu arabado ka bɛn Novembre kalo tile 22 ma k'u gana kosɛbɛ u ka faba kɔnɔ n'o ye Harare ye Zanu PF ɲɛmaw an bɛ don min na i n'a fɔ sisan olu ka kotogoyaw maaw m'a faamuya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zimbabwekaw sabula olu tun y'a yira k'a fɔ u bɛna jamana ɲɛmaa bisimila wagati min na walasa ka camancɛ fanga kɛ a wagati a bɔra a wagati kɔrɔ o la n'i y'a lajɛ jamanadenw bɔra k'u bɛ taa a bisimila wagati min na wagati la i b'a ye ka fɔ u taar'u jɔ jamana ɲɛmaa ma na nka kɔfɛ de a tilala ka na wagati min na a nana i b'a ye ka fɔ a kumara jama ɲɛna
mun bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ zimawe jamanadenw na a kɛnɛ kan lakɔlɔsibaw caman tun bɛ kɛrɛnkɛrɛn la a yɛrɛ kɔlɔsibaw n'o ye a ka garde corps ye o tan fo ka taa se 20 ɲɔgɔnna ma olu kɛlen don k'u jɔ a ɲɛma walasa k'u a lakana ka ɲɛ o b'a yira k'a fɔ nin ko in jɔrɔna ko b'u la dɔɔni kɛrɛnkɛrɛn a ka lakana sira fɛ jamana ɲɛma dangankɔrɔ ale bolila ka bɔ jamana kɔnɔ a bɛ jɔkun 2 bɔ wagati min na a gɛnna u ka jamana ɲɛma fɛ n'o ye Robert Mugabe ye a tun siranna a ka lakana de ɲɛ o de y'a kɛ a ye jamana bila wa nin cɛ in an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ a yɛrɛ y'i da se k'a fɔ ko maa caman tun y'a ɲini k'ale fa o maa ninnu na i b'a ye k'a fɔ a ye maaw dɔ jalaki kɛrɛnkɛrɛnla yɛrɛ minnu tun bɛ fɛ yɛlɛma mun bɛ ka boloda Zimawekaw fɛ o yɛlɛma in n'a bɛ jɔkun 2 bɔ n'u y'a ko daminɛ ka se k'o dan sira la cogo min na a kumara o kan o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Zimawekaw a bɛ komi olu bɛ fɛ ka ɲina kɔrɔlenw kɔ nka u ka laɲini ka ca dɛ Zimawekaw fɛn mun ka d'u ye u bɛ fɛ ka da la k'a fɔ maa kura minnu n'o o sigira ɲɛmaya la ale bɛna dunanw wele olu nana u ka jamana kɔnɔ ka se ka baara kɛ cogo min na o fana bɔlen kɔfɛ n'u mago bɛ juru la u ka se ka juru sɔrɔ nɔgɔya la tɔɔrɔ kan'u sɔrɔ maa 30 bonyango olu de sara ka bɛn tarata ma Novembre kalo tile 21 a kɛra kuma min siyaw nana kɛlɛ ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma Nigeria ale fan fɛ maa 30 ɲɔgɔnna olu de nana bɔnɛ u ni la bingani wale mun taara ka dugu sɛgɛrɛ n'o ye i b'a ye k'a fɔ bagan maralaw ye fulaw don u ka mara mun bɛ yen ni an kama ko Adamawa o bɛ Nigeria baniyan fan fɛ ka taa a kɔrɔnyan fan fɛ a yira k'a fɔ n'i y'a jateminɛ sɛnɛkɛlaw n'o olu ye chrétienw ye bachamaw don olu de nana taa fulaw kama n'olu ye silamɛw ye tarata don ka bɛn Novembre kalo tile 21 ma dugu 4 u ye bingani wale ta ko olu de sɛgɛrɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ mara mun na an kama ko Numa u ye maa 30 ɲɔgɔnna olu bɔnɛ u ni la o maa 30 ninnu a caman ye musow ni denmisɛnw de ye a yira k'a fɔ n'i ye bingani wale ninnu fara ɲɔgɔn kan maa minnu bɔnɛra u ni la a bɛ t'i jɔ maa 60 ɲɔgɔn na la n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nka u ye su 30 de ta fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ ka taa olu su don nka a yira k'a fɔ o t'a bannen sabula hali bi dɛmɛbagaw olu kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ yen yɔrɔ n'a lamunu bɛɛ lajɛlen na n'u sera ka su wɛrɛw ye an bɛ don min komi bi Yɛmɛnkaw fɛ u ye dakuraw yɛlɛ ani pankuru jigi kɛnɛ kuraw mun kɔni na u na se ka dɛmɛ ta ka don adamadenw ma Yɛmɛnkaw fɛ bibi na a baaraw olu kɛra arabu jɛkulu minnu faralen ɲɔgɔn kan ni a ɲɛmaya kalifalen don i b'a ye k'a fɔ Saudiya jamana maaw ma u kelen don ka na ni u ka laɲini dɔ ye k'o sigi Yɛmɛnkaw da la kabiri Novembre kalo tile 4 tɛmɛnen ni du ye Yɛmɛn ta ka lajɛ bi wale mun b'u kunna bi o ye kɔngɔba de n'o bɛna don u ka jamana la kɔngɔba mun n'o o ɲɔgɔnna ma deli ka ye a bɛ san 10 ɲɔgɔnna bɔ ka na se bi ma o la Arabi Saoudite n'a a dɛmɛbagaw u y'a yira kunu arabadon ka bɛn Novembre kalo tile 22 ma k'a fɔ mun ye oida pɔri n'o o bɛ tali kɛ u ka jida kɛrɛfɛlaw la u bɛ taa minɛnw ta yɔrɔ min na k'u y'o dayɛlɛ u ka pankuru jigin kɛnɛ mun bɛ sanna fana k'o fana bɛ dayɛlɛ walasa dɛmɛ ka se ka na o sira fɛ o ni de wele bila a ko bɛ se ka sabati nɔgɔya ka se ka da u ka dɛmɛ lase maaw ma sabula jamana bɛ kɛlɛ de la n'a ma ɲɛ oida ani sanna olu ka pankuru jigin kɛnɛ o yɔrɔw nana dayɛlɛ a ko bɛɛ sigira sen kan bi alamisa don nɛgɛ kaɲa 12 dalagosili u ka lɛrɛ la yan o la n'i y'a jateminɛ o ni kɔni ye mun fɔ u y'a yira u ka laseliw kɔnɔna la k'a fɔ bi Yɛmɛn bɛ boloda mun kan n'i y'a jateminɛ gɛlɛya mun b'u kan kabiri Yɛmɛn kɛra Yɛmɛn u ma deli ka gɛlɛya sɔrɔ maa 8,750 ɲɔgɔnna olu de bɔnɛra u ni la maa 50,600 olu joginen don o maaw la i b'a ye k'a fɔ minnu tɛ marifatigiw ye an b'a fɔ minnu ma ko civil olu de ka ca la kosɛbɛ Arabi Saoudite n'a a dɛmɛbagaw olu kɔni kelen don k'a yira k'a fɔ n'i y'a ye olu nana Yɛmɛn o kun tɛ dɔ wɛrɛ ye bamacitɔ mun bɛ yen n'o ye i b'a ye k'a fɔ u t'u ye ka se k'olu kunbɛn u bɛ ka waleya mun ta ka sɔrɔsiw sɛgɛrɛ n'o ye faso sɔrɔsiw ye k'o ka se ka dabila cogo min na Novembre kalo tile 4 tɛmɛnen san 2017 u nana n'u ka sariya ye k'o sigi Yɛmɛnkaw da la sabula misiri dɔ de cira
ka bamanchu fɛ ka ɲɛsin olu ka jamana ma wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan n'i ye bamanchu ninnu ta k'a lajɛ yɔrɔ min minɛlen don u bolo o ye oida ani sana ye wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ONU ka conseil de sécurité jamana 15 olu ka sigi dɔ kɔnɔna la u y'u ka jɔrɔnɔko yira kosɛbɛ gɛlɛya mun bɛ kɛ ka taa ka yemɛnikaw sɛgɛrɛ u y'o ɲɛfɔ u ka laseliw kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ olu ka faamuyali kɔnɔna la yɔrɔ minnu bɛ yen ni balo bɛ se ka na o siraw fɛ kwajiw fɛ ani pankuruw fɛ u ka se k'o yɔrɔ dayɛlɛn cogo min na walasa lafiya da ka don jamanadenw ma. Birmanie ani Berlash an bɛ don min komi bi olu ye u bolo bila sɛbɛn na sɛbɛn min ye bɛnkan sɛbɛn ye min b'a to siya min bɛ ni u bɛ wele ko Uruhang olu u bɛ se ka u ta ka taa n'u ye u ka yɔrɔw la cogoya min. Bɛnkan dɔ bolo nana bila la bi alamisa don Novembre kalo tile 23 san 2017 Birmanie ani Bangladesh ni ɲɔgɔn cɛ walasa Rohingaw olu ka segin ka taa u ka jamana kɔnɔ u ye u banban bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na ka bɛn san 1992 ma ni jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bangladesh u nana ni sɛbɛn dɔ ye gafefuraw don o gafefura ninnu maa minnu bolila ka bɔ i b'a ye k'a fɔ Birmanie olu yɛrɛ de o gafefuraw labɛn k'a di i b'a ye k'a fɔ Bangladesh ɲɛmaw ma olu fana bɛna ci Birmanie ma. Birmanie an bɛ don min na i n'a fɔ sisan olu fana kan ka a ko boli sen kan maa minnu bɛ yen u y'a yira k'a fɔ a ka d'u ye u yɛrɛ ka segin n'u yɛrɛ ye. Birmanie u ka minisiri mun ɲɛsinnen don kunnafoniko siraw fɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ Birmanie bɛ jɛ ni a ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka segin ka na ni sɛbɛn b'u bolo sɛbɛn mun b'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko wa u ka jamanadenw don sani bi cɛ ko wa u bɛ jɛ ni u ye. Hali n'a sɔrɔ maa mun ye fanga yɛlɛma i b'a ye k'a fɔ Birmanie jamana kɔnɔ a bɛ san 10 ɲɔgɔnna bɔ ale bɛ fanga la a kɔni ye fanga ta k'a di i b'a ye k'a fɔ n'o ye gouvernement ɲɛmaya ye k'o di maaw ma minnu tɛ sɔrɔsiw ye an b'a fɔ mun ma civil o ɲɛmaya kalifalen don Aung San Suu Kyi de ma ni ale yɛrɛ ye jɔnjɔn dɔ sɔrɔ k'a yira k'a fɔ maa mun ka kɛlɛ bonyana kosɛbɛ bɛn ka sabati diɲɛ kɔnɔ an ko jɔnjɔn min ma ko prix Nobel de la paix o b'ale de bolo salongo o la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan maa caman kɔni sirannen don sɔrɔsiw kana fɛɛrɛ kɛ ka se ka Rohingaw ka seginni bali cogo min na u ka jamana kɔnɔ n'o ye Birmanie cɛkulu minnu sigilen don ka maaw ka hakɛw lafasa fo ka taa se tubabu jamana caman ma n'o ye diɲɛ tilebiyanfan jamanaw ye olu kɔni kelen don ka Birmanie sɔrɔsiw de jalaki k'u bɛ ka k'u ɲɛsin i b'a ye k'a fɔ maa fa ma u ka jamana tilebiyanfan fɛ n'o bɛ tali kɛ ka Rohingaw fa. PSG ni ale Paris Saint-Germain olu ka dulanci tɔn min bɛ an bɛ don min komi bi ala k'a fɔ u tɔgɔ sɛbɛnna fɛn min ye gafebaw kɔnɔ kuma min u nana maaw dɔ minɛ ka u dasi i k'a dɔn k'a fɔ o fɛn min ye Celtic u y'olu minɛ ka u dasi an bɛ don min komi bi. PSG ni sebayaba mun sɔrɔ Celtic Glasgow kan kunu arabadon sufɛlaw la i b'a ye k'a fɔ tariku kɔnɔna la ale de ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ PSG fɛ 7-1 u ye sebaya sɔrɔ o de la u ka dege karamɔgɔ n'o Unai Emery ye ale n'a ka maaw hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ tiɲɛ do i b'a ye k'a fɔ u ye nin ko mun kɛ cɛlukunda u ma deli k'a ɲɔgɔnna kɛ wa o fana bɔlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ Ligue des Champions n'o ye Europe jɔnjɔn ye ka cɛlu caman don u y'o o fana sɔrɔ 24 n'i y'a ta k'a lajɛ u b'o la a tun bɛ mun bolo o ye Borussia Dortmund ye 21 de tun b'o bolo o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ye sebaya mun sɔrɔ a bɛ mɛn maaw bɛ a lakali wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Faransi u ka faba dulanci tɔn n'o ye Paris Saint-Germain ye u tun ma deli ka tɛmɛ 5 kan ani kanangolo Ligue des Champions kɛnɛ kan o kabiri ɲinan ta daminɛra o la kunu u kɔni ye sebaya sɔrɔ 7-1 Paris Saint-Germain u ye fɛn kɛ u ma deli ka fɛn mun kɛ hali n'a sɔrɔ u delila ka Rosenborg dasi 7-2 ɲɔgɔn na Anderlecht u y'o dasi 5 ani kanangolo walima Celtic Glasgow 5 ani kanangolo mun ye Paris Saint-Germain sa i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u kelen don k'u tɔgɔ don bɛɛ lajɛlen da u ka dulanci kɛnɛ n'o ye Parc des Princes ye u delila ka sebaya sɔrɔ nka o kɛra jɔnjɔn mun kɛnɛ kan an k'a ma ko Coupe Intertoto u ni Gantoise de tun bɛ ɲɔgɔn na o kɛra ka bɛn san 2000 ani san 1 ma ka n'a bila san 2000 ani san 2 la u y'o mun yira i b'a ye k'a fɔ u ni kunun ta ma kɛ kelen ye Neymar n'a ka cɛ dɔw u ye mun yira kunu arabadon su fɛ tiɲɛ na i b'a ye k'a fɔ o ɲɛna kosɛbɛ wa o taacogo ɲɛna kosɛbɛ ka tɛmɛ u ka tɛmɛnenw kan.
TV Anwar filɛbaw foli ni tanni an b'a ɲɛsin aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ sini juma o bɛ kɛ novembre kalo tile 24 ye wa o don fana de kɛrɛnkɛrɛnna ka taa communauté musulmane de Sufi fɛ don min lancement min na kɛ stade omnisport Modibo Keita kɔnɔna na n'o ye mawuludu baaraw ye mawuludu yɛrɛ bɛ daminɛ novembre kalo tile 30 ka taa bila décembre kalo tile 7 la an bɛ kan bɛɛ da aw ye aw kan bɛ waati wɛrɛ TV Anwar.